Ya Mémoire d'éléphant, histoire de CAN, nin ye jirali kɛnɛ dɔ tɔgɔ ye Abidjan, n'a sigira sen kan farafinna ka nin tɔlantan in kosɔn Côte d'Ivoire jamana na. Nin jirali kɛnɛ in na yan, Côte d'Ivoire tɔlantan tariku jaw de bɛ ka jira, n'u dilanna mɔgɔ 10 fɛ, n'u bɛ wele artiste peintre. Yakuba Konate ye cakɛda min sigira sen kan seko ni dɔnko yiriwali kama Côte d'Ivoire jamana na kasi waatiw la, walasa u ka faamu ko tɔlantan jɔyɔrɔ ka bon jamana ka bɛn sabatili la, wa tɔlantan bɛ se ka bɛnbaliya ni sɔsɔli nati sigida mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fana. Ja dɔ bɛ yan n'a dilanna Burkina Faso, ja dilanna Kisiriki fɛ. A bɛ tɔlantan kɛnɛ ni tɔlantan jɛkulu kelen de jira o ja in kɔnɔ, k'a sɔrɔ tɔlantan kɛnɛ kan tɔlantan jɛkulu fila de ka kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Kisiriki yɛrɛ b'a ka ja in ɲɛfɔ. Mɔgɔw k'a dɔn nin ja in na, ni mɔgɔw b'a fɔ k'an bɛ taa tɔlantan kɛnɛ kan, u b'a fɔ de an bɛ taa an ka jamana tɔlantan de lajɛ, k'a sɔrɔ jamana fila de bɛ tɔlantan ɲɔgɔn fɛ tɔlantan kɛnɛ kan. O la an y'a jira ko hali ni tɔlantan in kɔnɔ n'u ma se ka sebaaya sɔrɔ fana, u man kan ka tɔlantan jɛkulu dɔw kɛlɛ. O de y'a to an ye tɔlantan jɛkulu kelen dɔrɔn bila tɔlantan kɛnɛ kan ja in na. Jamana mɔgɔw bɛɛ nana nin jirali kɛnɛ in na. Gislaine Joma ye seko ni dɔnko ni tɔlantan kanubaga dɔ ye, k'a dalen b'a la Côte d'Ivoire jamanadenw bɛna kelenya ni badenya sinsin u ni dunanw ni ɲɔgɔn cɛ farafinna tɔlantanba in kosɔn. Jatigiya ye fɛn ye Kɔdiwarikaw yɛrɛ bɛ fɛ ka mun yɛrɛ kɛ u taabolo ye. Ne hakili la ka sanga o ma, Kɔdiwarika bɛ na a ka nisɔndiya a n'a ka maladon o yira jamana wɛrɛdenw na. Ja dɔ dilanna Côte d'Ivoire jamanaden Yabo fɛ. A bɛ Côte d'Ivoire samaw bɔnsɔn fila de jira. A fɔlɔ ye Abdoulaye Traoré min bɛ wele ko Bɛnbadi, n'a ye kan jɔnjɔn ta san 1992 la, 1992. A filanan Didier Drogba ni Yaya Touré, n'u ye san 2015 kan ta. O la ja dilanna Landry Komena dalen b'a la nin kan ni siɲɛ 34nan. Côte d'Ivoire ka nin sama minnu bɛ yan, u fana b'a ta. An bɛ nin kan nin ta, wa a se b'an ɲɛ fana ka sɔrɔ ne jigi b'a kan ko nin tɔlantanna minnu b'an bolo, an ka laɲini bɛna sabati, ani fana sifin minnu b'a fɛ ka ɲɛta sɔrɔ kosɛbɛ. Nin jirali kɛnɛ in bɛna kɛ dɔgɔkun kelen kɔnɔ Abidjan, wa jiralibɔn 12 minnu bɛ yan, u bɛna farafinna seko ni dɔnko jira u kanubagaw la, walasa ka nege don kosɛbɛ farafindenw ni jamana wɛrɛ mɔgɔw la nin kan tɔlantan ɲɛnajɛ in kosɔn. Nin tun ye Nama Jara ye, ni laseli in labɛnna Alain Amosi de fɛ, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Abidjan.